قد آية بسبب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بيناني أني دورو شهر رجب مين هجرة سانكالو ولون فلنا بسويني وسبنا ميلادي نصاروكا جاتي با فلاني مغا أني ناني سانكالو فلو بسويني وتاني دورو ناي أمبي داودا بغو مسجد الرجاق وأمبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا إلى آخر الآيتين. يقول تعالى مخبرا عن رسوله والنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. ala ba fonye masamin kurtalendo na banki bariya kabo akachide ma ana kan nabi nyuma minye Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala ko chide akote chiden ko ya rabbi na qaumi taghaju hajal qur'ana mahjura chiden kon tigi ala ne kam mogo uyennin qur'ana uya mina ka ke to fenye mana uye qur'ana toy wazalika sababu munye anna almusrikina kanu la yasuquna lilqur'an wala yastami'unahu monachi de nyinfo parce que mushrikun utunte utilo majjo qur'ana ye utunte qur'ana lamme nu qur'ana be kala uti utolo majo ute qur'ana lamme fana ute so kalamme comme ala ya fa yawre la chogomi wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walqaw fihi mogo munun kafiriyara uko kana lamme likenin qur'ana ye akana qur'ana lamme ni qur'ana be kala aye mankan kolon bilala akato kam mankon kolon chike pura kana qur'ana lamme fakanu ijatuli alaihim alquran aksaru laqtan wal kalaman fi ghayrihi mushriku tunkera ni qur'ana be kala ube mankan chaya ani ube kuma chaya ko werula min te qur'ana koy hatta la yasma'unahu okunye munye puru kana qur'aname wala mbalimo kafiru jogo de fulenye na tumbe makka kafiru bolo cide nya jate qur'ana tolide ka qur'ana bili kofe ki mako boala cide nya jate ode mo chaman de fana be islamu la kafiru de ka jogo fulenye me mo chaman de ba dambe kata islamiyama na be barola ni ko be qur'ana aya koni de fo ka yelema ka wajulu de fo ka qur'ana de fo doro ube mankan kolonde bila koro puru
dɔw b'u tile yɛrɛ cɛ ka bɔ i ka kuma kɔrɔ dɔw bɛ kuma wɛrɛ bila kɔrɔ dɔw n'a ma telefɔni digi ka bila kuma wɛrɛ la pour e bɛ min fɔ dɔrɔn kana lamɛn k'i ba kuranna ma a dɔ de ye o ye ni kuranna kɔni bɛ kala i b'a lamɛn dɛ n'i t'a lamɛn kana mankan ni mankankolon caya kuranna ba kɛ ka kala i ka kuranna in faga i t'i da de ou bien i k'a lamɛn fahaja bunkasir ko min fule nin ye fahaja min hijranihi water min hijranihi nin ye kuranna bani do de kuranna toli do de ni kuranna be kala ka mankan caya ka kuma lankolon caya ka kuma ko wɛrɛ la min tɛ kuranna ye pour i kana kuranna in mɛn kuranna toli de do waterkul imanu bihi waterkul tasdiqihi min hijranihi awa kallimanaya to ni kuranna ye fana ka tiɲɛtigiya to ni kuranna ye fana o fana ye kuranna bani do de mana min ma limana ni kuranna ye min ma kuranna tiɲɛtigiya e fana banna kuranna ma i bɛ don aya in kɔnɔ wa tarku tadabburihi wa tafahumihi min hijranihi ka kuranna fana takasili to ye ani ka kuranna faamu k'o to ye o fana bɛ jate kuranna toli de la kuranna tɛ ko ɲa durusa ka harafu bin kunna dɔrɔn de fo i ka kuranna tadabburu de ka to ka miiri ka taa sini kuranna ye de ani fana i ka kuranna faamu de a ɲini k'a kɔrɔ faamu de a b'i bila min na i k'a kɛ a b'i fɔtanya ka bɔ min na i k'a to yen o de y'a to tuma min sheikhul islam ibn taymiya a ye aya tafsiri wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya a ko ni tawreta tigi minnu ye tawreta kolonjɛ durusilen b'u bolo a b'u kun na mɛ u tɛ tawreta kɔrɔ dɔn a faamu t'u bolo ala k'u ma ko kunfin awa ko a b'o cogo kelen de la a ko silamɛw fana silama ni kuranna b'a kun de la kuranna kolonw n'a ka harafu kalancogo ɲuman de bɛ e kun na mɛ kuranna kɔrɔ faamu t'u bolo i t'a tafsiri dɔn u t'a amana dɔn sheikhul islam ibn taymiya ko i fana ye kunfin de kani yɛrɛ jate ko ye dɔɔnikɛbaga ye dɛ ko kuranna durusilen bɛ n kun na kuranna durusilen bɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔ kun na kunfin dɔ kalanbali dɔ n'i t'a kɔrɔ faamu n'i t'a tadabburu o de y'a to ayiwa ciden ka kuma dɔ bɛ a ko yati ala nasu jamanu yaksuru fiha alqurra wa yaqillu fiha alfuqaha ciden ko wagati bena kuranna kalanbaga ka ca dɛ me faamubaga sariya dɔnbaga ni diina faamubaga ka dɔgɔ mɔgɔw la kuranna kalanbaga ka ca fan bɛɛ kuranna kalan bɛɛ a bɛ denmisɛnninw kunna fan bɛɛ fo a ka nɔgɔ dɔnw nɛn ka komi nɔnɔ min parce que ciden ye nin bɛ fɔ hadisa la ko mɔgɔw bɛna u bɛ kuranna min komi nɔnɔ de n bɛ n balimaw ka sɔrɔ faamu tɛ baara tɛ kalanbaga ka ca faamubaga ka dɔgɔ ayiwa hari o kalanbaga minnu filɛ hari o kalanbaga min yɛrɛ filɛ kaari minnu filɛ ni kuranna a harafu b'u kun na a kalancogo ɲuman b'u bolo ciden ye hadisa wɛrɛ nati o fana la a ko inna aksar almunafiq ummati qurra'uha ciden ko ale ka manton ka munafiki caman k'u ka kuranna kalanbagaw de don ko ale ka manton munafiki caman ko kuranna kalanbaga ninnu de don ni hadisa ibn abdul bar ayen ni hadisa sarhu fil istizkar ako ayi wasa ako sisa ako olu oye olu ka wakati fana yede ako dugu bawla dugu misewula ko kuranna be kala bela abe be kunna dugu bawni dugu mise ako kuranna be kala bela ako me ko awasara ciden ka kuma na ko ale ka manton munafiki chama ya ka kalambaga ude ako kuranna ka sariyawu ko kuranna ka sariyawu labelalen ko bara take ka ken kuranna qad dayya hududahu kuranna be nyamari kam min fayen nin kani nin toy ako ulu toray mogo take ka bara ken kuranna ka sariyayi ako ka faro ka fana ko ibe kuranna durusi baga chama iba sura be fasiki
akoy be qur'ana durusi baga chama qur'ana dunke wire munu nya durusi baga da ko chama nye fasiki de ibn abdul barri filis izkar donc qur'ana te ko harafu ben kunna droit durusi li ben kunna kalancho ko nyuma be mbolo foy ka adabu ne qur'ana yede qur'ana tadabburu de qur'ana famu de barake na yede oda to ciden ko kitabu anjalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab ciden ko qur'ana ye kitabu de ninne ala ya jigi ka muhammadu a hera kacha barka de bala mi a jigi kunye munye pour aka ayaw tashi ani hakilima waka barake nay wala abe qur'ana tolila ni qur'ana be ekunna etake ka qur'ana itake ewa ka tadabburu itake ka qur'ana famu ka koro famu ka mana famu ayi bila minna koke ayi fatane ka bumna kotoy etake koke mi hijrani alquran abe qur'ana bani de ni ka qur'ana toy odi ato rubba qari lil qur'an wa qur'ana yalanuhu kalamba ka kacha ba ke ka qur'ana kala qur'ana ba dangade bal malakan kisala kan tangade hari qur'ana dunke munumbe fo ko cide ni hadisa chamande nati ka qur'ana durusi bawo ka qur'ana dunke ku fasamantia fo ta hadisa nunu sarahulla je qur'ana dunke ye jonye minye qur'ana karaye barake na hari nata kunna qur'ana ti hari min kunna de me abaki ka qur'ana kala me hari na ba kala ba kara gaffe kono me amana famulen ba bolo qur'ana ba nyamare min na baki qur'ana ko aka min to akato ninde togoye hamil qur'an wa ahluhu qur'ana dunke nununde akera saya durusa kerema durusi ni e koni de qur'ana famu be barake nay I qur'ana jogo bola nay nyamare ni minye baki nay fatanya ka min nay baki ninde to ko qur'ana dunke hari na ta kunna men ni qur'ana be ekunna a jogote ela a famute ela jogoti la jogo kelentila e ye fasire jogo ka jogo qur'ana be ekunna e de togo e kom kalamba ka baki ka qur'ana kala kom me qur'ana ba dangade e pe munum bake ka e wa fenken ke ni qur'ana durusi uni fe qur'ana durusi e fembade mi aya janto yere la de mogo mo ni qur'ana be ekunna de etake ka famu etake ka barake nay a jogoti la alquran hujjatul laka wa alayka cida nyode fode ako yomal kama do qur'an na kima hujaye ube qur'an na ke ika hujaye ala afule ayenne kala aye barake ni ne ya nyamar ni fengo fenye ne kono aye barake nay a jogora ni ne de yi fengo fi haramu ya bolo aya toy ala ya fama aye barake ni ne hujjatul laka aw alayka uga beke huje ka ala fule korode ayenne durusi nka kalanto ko nyuma tumba bolo ayin kala me nka jogo kise kelentun tala iya nyamar ni minye ne kono make iya fatanya minna ne kono ama toy huja jore ka iminana ala kan kisala kan tanga o ko fe gum kasir ko wa tarikul amal bihi wa mitisala wa amirhi wa isnabi jawajirhi min hijranihi kuma nuna te comme kwambe qur'ana durusi ba contrôle koy doni ke bagaw de ka kuma ben nunun ka yalla banka qur'ana durusi cogo min fulen ni nye harafu be kunna ibubu min kalama aya yere mina ko ka yere ke comme ahmad ibn hanbali ka soro famu sita bolo qur'ana la ni salli yere nyagambira bola te qabla do ate bada do qabla sujudi bada sujura tu bonyogona bunu seminu ka kuma la yufarriqu bayna al-kuwi wal kursi ni ya nyinin ka dina kola al-kuwi wal kursi atu bonyogona ko ni kursi ye juma ya rabu bolo nu tumbe nu be talen gosi mogola de ko te foy kalama kursi ye ninde al-kuwi o ye ninde mana a bolonkoni bayoro ana bolonkoni e wallaba atu bonyogona yere bayna al-kuwi wal kursi ku yede ya boloka kurusu yede bolonkori bayoro nube talengo se comme gominte foido de o ba fo ko aten nunu nyere bonyogona e wa qur'ana durusi baga chamande bo chogodela la yufarru bayna al-kuy wal kurusu abeta uma jamuni ode kaw yere ke mo sugu doye
ka ke komi awde maliki awde ahmad ibn hanbali ka surate porodo dinala sewba ka Qur'an durusi cogo bu masuru ma fawiya akon nulu ye ayatan min kala ku ta fawye wa ayatan durusi abara nu bette maka fo ayatai ika amana de famu folo ka koro famu ka mana famu o ko fe ka barake nay ay nyamra ni minya ibo ke na ya sur aya nonu nya fatanya ibu ka fo binna ibo toy ni yen ni bekede ibette me wa ayatanka wala bafu ye Qur'an durusi donc nu ya fawye ko Abdullah ibn Umar ko aye sanjoli ke e wa suratul Baqara nofe doni ke ba ko kun fule ninde parce que mogo dobe kaba ko la nu ko Abdullah ibn Umar masala ye sangoro ke Qur'ana e wa suratul Baqara doro durusili kama ate mogo kaba ko on be Qur'ana mumen durusi sannani kono nu ko seba ye sa e wa sangoro nyona ke suratul Baqara doro nofe ate mogo kaba ko mais Allah nyine munye uluka durusi togo mi fule ninye akunyo ode aya tay fuka mana de do ka famu aya taw ñu ñamre minno kake aya taw ñu fatanya kabo minno ka toy wala ubette mo uluka uliya Qur'ana dursinin tawda hifijan wa iliman wa amala uye fe sabade faranyogonka ka kolo durusa kalancho nyuma ka durusi kunna ani doni min bala ko do ani ka barake nay awa mo bun kasiruku wa tarkul amalin bihi akoni mugo minye bara to ni Qur'ana ye wa mitisali awamirihi Qur'ana yi nyamarani minye imo oke wa sinabi jawajirihi Qur'ana ye ewa ifatanya kabo minna imo toy min hijranihi nimbe Qur'ana bani dela nimbaira ko e banna Qur'ana la mugo mabara ke ni Qur'ana ye Qur'ana yi nyamarani minye ima hake Qur'ana yi fatanya kabo minna ima toy min hijranihi Qur'ana bani delo mbalimo ni be ewa mugo min nyini silama wala bi ko ewa aye barake ni Qur'ana ya nyamran mi ayake Qur'ana ya fatanya kabo min na ya toy illa ma rahim rabbi wala pankam purti Qur'ana dunkew ayayere kolosi de Qur'ana dunke ya toye koy nunun de Qur'ana dunke yayi barake ni Qur'ana kuna yi nyamrani minyake kuna yi fatanya kabo mina ato ni mo ke ite Qur'ana dunke de e to de koy banna Qur'ana ma tuma me amba ise tu nyinin kara ko ciden ka jogo tunye munyaye mufo ako kana khuluquhu alquran ako ciden jogo tunye Qur'ana de fingo fere ni ko nyuma de do jogo nyuma de ni Qur'ana ko akake atumbe ciden na fingo fenye jogo lankolo de ni fen e wa jugu de do ni Qur'ana ya bali ciden tumba mabbo ola akotuguni wali udulu anhu ila ghayrihi min shi'ri wa aqwal wa aw qawli aw qina'i aw lahwi aw kalami aw tariqati ma'khujati min ghayrihi min hijranihi ako udulu anhu ila ghayrihi ki jenge kabo Qur'ana makata Qur'ana tanama min shi'ri donkilun baitun mana kake baitul lamili kelaye arjawla foy takara jawla ni baitun ni arabu donkilu ni feunte ka Qur'ana toy kata ulul lamelima aw qawli ube niye Qur'ana toy kata kuma do lamelima aw qinai ube niye Qur'ana toy kata donkili do lamelima aw lahwi ube ye Qur'ana toy kata tilonke doma aw kalami ube ye Qur'ana toy kata kuma wore do fom aw tariqati ma'khujatu min khairihi ube etara doktira wore de la sira min mabbo Qur'ana kono mini hijranihi nimfane Qur'ana bannide do bese ka shi katile ke telefoni donkili ba ka telefoni la muziki ba ka telefoni la ayo be de fo ube mogo ka kuma wero ba ka telefoni la ka fo siti munu fule ninye kalime ya doro sunu tile nyogon nani aw qawli kuma wero aw qinai ube donkili abes ewa donkili bese ka sunu tile ka telefoni kono aka wasafu kono aw lahu ube kumaw aw kalami ube batara kumaw ube nunun de lame meni ekoni ye Qur'ana ojo kelen bilalawa hali militi duro abe komi ye tasuma fili adusukun kono jonye nimbilanka sitika anko ambe baro de lambe kumaw de la ninte Qur'ana sitiye koy ninte wajulu sitiye koy wajulu kadi minye tammisiri kono koy e koye silamade
qur'anan meni yere mandi ebe se ka baitu lamme ka sunu tileke baitu lamila ebe se ka sunu tileke kuma wore lamila ebe se ka sunu tileke donkili lamila ebe se ka sunu tileke tulonke fe lajelila telefoni kono ebe se ka sunu tileke kuma wore lamelu la awu etara terega wore de ta sira wore de ta ka ke o sira ka sira min mabo qur'ana kono banna qur'ana ma mun kasire kon nimbe be jate qur'ana bani de la tumama yi nimbe fo ako fanishalullah alkarima ako ambe ala deli masammin kabo almannana masammin ya fona siriye alqadir ala ma yasau masammi ni ako be fe mo fenke ayi fe mo fen kanu abe se ka ke ambe ni ala deli an yuqallisana mimma yusqituhu ala kan kisi fe mo fembe ala ladimi ala kan kisama ambe ala deli fe mo fembe ala ladimi ala kan kisama wastamilina fima yurdihi ala kambara nyogo nyamba nyine ala fe akambara nyogo nya kola ko munu nube ala be jenuye ala be nisonjani ko mununye ala kanke barakelay o ko sugu kono mini hifiji kitabihi o ko sugu ye ko sugu juma munun ni ala be jena ala be nisonjanay mini hifiji kitabihi minye ka alaka kuma alaka qur'ana ka kolosi wa fahmihi anika alaka qur'ana famu wal qiyam bi muqtadahu anika joni qur'ana kallanyine ana al-layli wa atraf an-nahar suleru bela anitile kero bela ala wajhi alladhi yuhibbuhu wa yardahu alakan ke barakelani qur'ana ye chogo min kadi ala ye chogo min ala bafe chogo min ni ala be ni sonjanaye innahu karimu wahhab Allah ye masa fonnan siri de soni masa de do donc amba nyina fe akan nunun kanye kanke qur'ana kolosili bagay kanke qur'ana famu bagay akanke mogoy nambe joni qur'ana kala nyinu yesu eru bela tile kire fulay bela chogo min kadi alay chogo min ala be ni sonja nay ambe ala deli ala ko kanye innahu karimu wahhab وكفي لك وقوله تعالى ألك كما وكذلك جالنا لكل نبي عدوا من المجرمين ألك تشيد ما بو تشوكو كلندلا بس تشيدن تشيله تمامي أنيا فو تشوكومي كاتوم مكا سان تشيدن كناما وقام محمد الأمين محمد دانا ياما ودالن تمبالا كوسوبه هاري قريشي ألكابا دلالي منك تمامو سيرا حجر الأسود abedo yoromi kabila juman bi hajarul aswadu takadwa do nyorola arabu mabiala uye nyogon soso nin kabila ba faunde bata fu atumbe akera keleye fo kalila nyogon ne ku bolo do jolila ko ube nyogon fa tellement ku mabbe uyu kali nyogon yake nyogon fa kama o ko fo hakli nanaye o ko anka shigi sana anka keleinke bi anka shigi anka lamileke anka lajelike o yedda do yira o yasoro bal kaba dole ko ninda ni mo min do nanaye ni mo min nana bi ka do ni nindaye ambe ka jenoye anko ke kiri tigalaye aka kiri tigani nyogonche puru nyogon faga ni joli bokanake o sonna no mabesigira o be bom min kala mo yedda min fo o ya soro ciden de misrila ma bakke kudde male kaba dolera anana dorani dagne o ko ambebe nindo nin ko nambe sonna nin ka kirima aw o ye ko nya foy ala ya hakli jumandama akoy nani brifini bay o ye brifini banati o ya fense ay hajarul aswad kulunkula ya bilaka aw ako kabila be aka nyema aka brifini fando mina kabilaw be ye brifini ta nyogon fe ani kabakuru ani hajarul aswad fo asera sheyoroma cide nyire ya mina na boro barka mai aya bila yorola mankan banna sallallahu alaihi wasallam udaran ni na jogo nyuman dando ala yire ya tanu jogo nyumai metumame aya dabo tauhidi koroko ala kelimto ka bato foy kana bato ka far alaka uya juguya o juguya inde ya kono na fili o tumba dusu kasi kosobe o ya korona fili kosobe nyere ka mugo suru nyere ka bari masuru mugo masika ne koniya mugo masika ne juguya fo nyere ka bari masuru mbora mununa
fafula denw fakele denw a ninya korona fili wala ala ya hakil jigi ala ko kazalika ako cide ma muhammadu ma ko makka kafiru makka mushriku fuleka e jugu ya chogo mide e kelente de jalina li kulli nabiyyin aduwan min al mujrimina nabi nyuman na jumatemina ne ye cinyale kelaw do de ka jugu ye e kelente o najuma simat teme konna ma jugu soro yere la nabi temina ne ala ye cinyale kelay ni junubu to de ka ajugu ye ay kama hasala laka ya muhammadu fi qaumika min al-hujurat min alladhina hajaru al-Qur'an ala ko tidema komi ni asorola mugo sorola e ka mugo wala munu nye Qur'ana toyede kajalika kana fil bil madina e kelente koy mantum munum fana temena e nyaw kerani jogodela u fana bannaw kannabi nyaw ne kitabu mun nanu ma bannu ma de kannabi nyaw jogoyade لأن الله جعل لكل نبي عدوا من المجرمين parce que ala nabi nyuma najuma be ala ye jugu dore kala tonya likelaula nubu juguya yeduna nasa ila dalalihim wa kufrihim o tinya likelaw no tonya likelaw ulu be ulu fana be mo wole katu ka fili bantian de ma anu ka kafiriya ubeke chide unjuguye kama qala ta'ala nimbe komine ala ko aya wure kono wa kajalika jalina likulli nabiyyin aduwa shayatina li insi wal jinni surata lana ami kono ala ko cide mabo chogodela ni jugu sorola ela chogomi de ni ka mugo yu jugu yade ekelente de jalina likulli nabiyyin aduwa shayatina li insi wal jinni nabi nyuma be ne hadamaden shaytanu ni jinna shaytanu be ke ajuguye namu sumateme fo hadamadin shaytanu do de kera juguye jinna shaytanu do de kera juguye hadamadin shaytanu fora jinna shaytanu ne munna parce que hadamadin shaytanu alebe se ka yere gerila ka do ila ka ke kike koma kanuba kike komi ateri kike komi ko ale ba ke kanyali de kiye ka konnanja de kiye ka soro i jugude do ka soro jugu da ita kalama wodi ya to jugu laya alai hadamaden setane de fo jinna setane ne jinna setane kono e nyate wala o te se ka do ila nyate se ka wala ko obo o trompe obe e ayireke komi mo nyoma na bi ka gundo do ube na be ferela ale fana ni ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim ale bay ma boyla mi hadamane setane to yede adon chogo kacha hadamaden abesika doyila ni teriya sirai abesika doyila ni balima ya sirai abesika doyila ni nyuma ya sirai abesika doyila ni konnanja sirai e yere nyana nimdana ningerela ne la ba konnanja de kenye e yere nana ne ka balima suru de ninye nimbe ewa mpede e nyana ninye ne teride e nyana ninye ne kanu bagade ka soro i jugu de fulay koro ode kajugo hadamade makateme pembeka ode atola ko cidema ako ejugo yara chogomi de nabi nyuma temena ne hadamade shaytanu de ka juguye ka jinna shaytanu ka juguye bo ika mo ka juguya ibal masru ki juguya ha amadamina ela aha ni minyen nabi nyuma besoro ni dawa kila min fana mo min be dawa ke kata sunnama ibe dawa ke kata tauhidema ani sunna ala fahmi salafu salih ni mo soro la ye fana juguya ki konya akanka balila ni be qur'ana do ya famu ya tawsiro man ka bali ailaw nabi nyuma sima ibe joyoro mina ibe nabi nyuma ka joyoro mina nabi nyuma sima ke ni jugu masorola awa kele be fana aka jugu fana na ka koni bagaw folo ubeka yere ka bali masuru de fana abe jugu ya bile imbe bo bali masuru yere de fe folo katama folo mugo tonye ibrahima fule jonye ibrahima yere fili tasuma kono fana aka mugo uno de ya fili tasuma kono don tara nyogo nye ko muhammadu ko sera degre minna ben kaira ka de an ka faga yere dan kan yere suru quraishi de do bali masuru donc ala kan kisala kan tanga mo sitenin tawhidi ta koybe tawhidi woleli kan ni sunna woleli kan nyema ko ete jugu soro ila kuma mana yere ka bali masuru de bi jugu ya yere o kana balila
ولهذا نند كوسو قال تعالى ها هنا على قويا وكفى بربك هاديا ونشيرا ما نالي جوكو إلى تشومي نبنيما تمنا تونيا لكلاو دود كيرا أجوكوه وكفى بربك هاديا ونشيرا وسني إتجي عليه على وسرا إما كند بغاية على وسرا إما تم بغاية على إني إني آيات دافع نكما فلين منا parce que hada made ko be joy ka tawhidi ka sunna ka kata ibal masurula kata jugu bela ube jugu yam min taki segere akum fulo munye ki fili ibe ka kanda sira min ka ki boaka ki taloka boaka ki fili ukalla nyini folo to ninde ya ukanyala nyini fulana ye munye ka demen tigila ka deme bagaw tigila har ni mugo ko abi ulu yere tu deme wu ka demen tige e wo be mugo do fana na ko be joke e deme de ube fere de ke ko fana dansira la ka demen tige ka boyila wodi ato ala ko cire ma ye fulana ke ako i wasado ala la ko ala de deme bagay ala de deme bagay wasado ala la ko ala de deme bagay balmo tawhidi nyogona tede wallahi ni mugo yenin tawhidi ta ila fi alendo ikanyana ma yakono la garanye tawhidi e jiari janna de koy ngoda to shawlu sala buntemia tumamu ya do kasola e akonne ka jugo ba la nyini ka munkenela ne kar janna bin ka disikono ne kar janna bin ka disikono ye munye tawhidi ala doni ala ka tawhidi no bi ka disikono dro ar janna de fule ka disikono jiya kar janna وداتو تشيدن كو واعلم ان الامه لو استمعت على ان ينفوك بشيء لم ينفوك الا بشيء قد كتبه الله لك وان استمعوا على ان يضرك بشيء لم يضرك الا بشيء قد كتبه الله عليك ورفعت الاقلام وجفت الصحف تشيدن كو يكادو kabila kelente de mogo kelente de jamakulu kelente akoni jiya be farala nyogonka ko anka karasan nafa amba anka lada mununka ambanka tasira mununka ambanka teriga nununka alede farlanka ayato antala atora anko ambe ka faranyogonka anka deme ciden ko tese kun nafani foye ni alama min sabiye lahul mafudula qabila kelente mo kelente jiabe no farla nyogonka anka karasan nafa o tese ki nafani foye ni alama min sabiye lahul mafudula awa jinya be fana akoni jinya be farala nyon ka fana nimbe tinya jala foli minna abe tawhidi foli minna abe ni sunna foli minna be kaje ambe kaje an kan ka deme tigala awa har nanye mugo do ko aba deme an ka do atigi fana na ce atigi kana deme ci den ko tese ko torin foye ne alama min sabe lahul mafudula ni mugo minyen ni ndo ebe sira mun koro ebe joro mun koro ebe mumbo e yere jiya ko ni nilli man yabe mugo min na ci den ka kuma da fulani idarhala aya dankan yabe iddu sukun kono dan fembe e nya ko munna foy nko de ato tumame ahmad ibn hanbali mamunu ka gardingen do ko ahmad ibn hanbali ako aun nan kam masake be ahmad ibn hanbali nya ko ko min lumo ko de nu ya bokka sola kajo ko fo akafo qur'ana ye danfende ulunu ka ewa fagali fe muru nu ka ba muru anu ka busaw u nindungo doni ke bango be ulun nate munum ba fo ko qur'ana ye danfende ulubu ka delila fo masake jolembe ahmad nye qur'ana ka gardingo ako gardingo ko kulunu ka masake nyirete ahmad nye qur'o ko har ko mi har lumo na ye qur'ana aya kelen fili ta ka fili masake na ka jamana ka gardingo ka aya ka doni ke ba munu wala utese ko jabi na ya hadisa kelen min fulu ko tese ga asira lente ajro lente ayira lente disukun sabatile ma fantile bal mu tawhidi de bo la shahada madema jinya be nu farala nyogon ka ko anka karasa torode anka karasa degude anka na demede anka deme untigala de ciden ko tese ka foy kila ni alama min sabiya isabiye lahul mafudula ako kalimu korota law parce que hada maden be e kala tige
sani ala ka sankaba wolonfula ni dugumakolo wolonfula da ni samba bi duuru ye ala ye e ka ko bɛɛ sɛbɛ janko e yɛrɛ hadamaden ka latigɛ bɛ sɛbɛra sani sankaba wolonfula dugumakolo wolonfula ka da ni samba bi duuru ye janko e yɛrɛ o de y'a to a ye nin sira fɔ yan hadamaden diɲɛ bɛɛ ka bayi la diɲɛ bɛɛ kɛ ka dɛmɛ tigi la jɔ ala ta kan tawhidi fɔ i ka kalasi dusukun na i k'a kɛ bɛɛ ka bayi la wa kafa bi rabbika hadiya wa nasira i wasaru ala la ala wasara dɛmɛlikɛla ye wala tuma bun kasiri ko a ye nin fa ko ayi liman ittabi'a rasulahu wa amana bi kitabihi wa saddaqahu wa tabahu ala wasara mɔgɔ ma kandabaga ye ala wasara mɔgɔ ma dɛmɛlikɛla ye mɔgɔ min ni tugura ala ka ciden kɔ ni limana ni ala ka